Bamakɔ ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan journaliste Seydou an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn marahaba ni nin dana in gosira journaliste Seydou k'a dɔn jamana kunnafoni a b'o de maana sɛbɛnfura tigiw dabaji karamɔgɔw i k'a dɔn ɲininikɛlaw suko ani dugusɛjɛ cɛ kibaruya n'a bananen bɛ sanni dugu cɛ walima binnen bɛ dugu ma tandara i k'a dɔn olu b'a ɲɛɲini ni k'a sɛbɛn u m'a sɛbɛn kaban nleri tan anw na tinɛ yɛrɛ tan anw na bilen a lakalili ko ɲuman i k'a dɔn an bilalen b'o la journaliste Seydou diɲɛ baara o baara ni maa ye ɲɛ sɔrɔ a la kana ɲininkali kɛ i b'a sɔrɔ i y'a ye dɔ la karamɔgɔbaw bɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn min ye Magma Gabriel Bamari Den Véronique ka dangele an ka foli b'a ye Père de la Sasa si Solomon si Tremese l'homme qui a traversé le désert à cause d'une bouteille de whisky awɔ Tremese Abdourazak Menta min ye kɔrɔkɛba ye Madu Dumbiya ka taa se Radio Mali dankɔrɔbaw ma an ka foli ni tanu bɛɛ ka ɲɛsin u ma a jiginna kɛnɛ kan Madu Dumbiya kamalenya tɔgɔ i b'o dɔn wa l'homme i bɛ woro bɔ bi kɔni i bɛ woro bɔ o la a ye ko ta kunsigi min ne don mɔni il est pieds sapés wa n'a bɛ taama a fa bɛ kama in kɔrɔta épaule cassée awɔ ale ni Sisolo don kunsigi finnen don tuma dɔ la u bɛ ɲinɛ finna ye fo tulokɔrɔla in bɛ fin nɛgɛw kɛrɛfɛ a tɔ ye Ahmed Jakite a ka wuli ka jɔ kɛ kunnafoni an b'a dakolo walo Sabatungara nam sirajan dama an b'a daminɛ o bi kɛ ni waleju den waleju ka yamaruya ye El Hadji Mohamed Ba Jara ka bɔ Duwabugu dankɔrɔba in nɔngɔmale bɛ yen nɔrɔ mɛnɛ n'an fɛ yen kura ye a tabarikala i bolo don Journaliste Seydou bɛ bɔli sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don sɛbɛnni kɛ b'a to a de ko Toguna A Tarawele ko janfa dingɛ ni maa min ma ɲɛ seli kɔ i k'a fɛrɛ sabula maa t'a dɔn don dɔ la ni yɛrɛ bɛ dafira kɔnɔ po subhanalayi janfa kɔlɔ k'o fɛrɛ ayi dingɛ min n'a bɛ kɛ janfa dingɛ n'i ma ɲɛ i b'a se i b'a kɔnɔna de fɛrɛ maa t'a dɔn don dɔ la i yɛrɛ bɛ bi a kɔnɔ Journaliste Seydou sɛbɛnnikɛla ko a f'i k'a dɔn Soumaïla Boubé Maïga ale de ko don maa minnu bɛ jo sariya sɛgɛsɛgɛ maa minnu bɛ jo sariya jateminɛ hadamaden ni hakɛ min ka kan Journaliste Seydou minnu bɛ Awami Sahel to a la tile fila in na olu taamana ni ka taa Bamakɔ kasoboba la ka t'u ɲɛ da kɔrɔbɔrɔkɛ kan Journaliste Seydou sɛbɛnnikɛla ko a f'i k'a dɔn Soumaïla Boubé Maïga a bɛ da k'a bolo a minɛnen bɛ fɛn min n'a dɔnnen don sɔrɔsiw ka minɛnko ani jamanakuntigi kɔrɔ ka avion ko o gɛlɛya de b'a nɔfɛ sabula sɔmin gele don k'a fɔ a nɔrɔkolen bɛ ko in na kosɛbɛ kabini alamisa don utikalo tile 26 chambre d'accusation cour suprême olu kɔni ye wulikajɔ bolo la ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Journaliste Seydou k'a dɔn a nɔ minɛnen bɛ o hakilina de la o de kɛra taakun ye kasoba kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko maa ti don kaso la Journaliste Seydou k'i k'a dɔn i nafɛrɛ maa yɛrɛ ti don kaso la k'a fɔ awɔ i nabila i yɛrɛ sagoya la nka u n'a ta o ta min ye jotigɛla sariya tigɛlamɔɔw ye olu ye wulikajɔ kɛ k'u bɛ taa lajɛ n'a minɛ ko ka ɲi a bɛ kasobo min kɔnɔ ni dayɔrɔ ka ɲi i k'a dɔn ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn kan k'olu lajɛ sɛbɛnnikɛla ko jɛkulu min n'o ye Union Africaine min ka bolofara bɛ Mali kɔnɔ n'o ye Mi Sahel olu mɔɔw de taara lajɛ Journaliste Seydou k'a dɔn a n'u kumana u y'a dayɔrɔ lajɛ a ka taa yɔrɔ ni nayɔrɔ k'a lajɛ a bɛɛ ka ɲi n ko a bɛɛ ka ɲi foyi t'a la juguman foyi t'a o m'a fɔ a ka bila mun na Sharasugu de y'a minɛ olu de b'a bila olu nakun kun ye nin dɔrɔn ye awɔ kana a lajɛ kɔni sɛbɛnnikɛla ko u taara i tulo fɔlɔ gɛrɛjɛkulu min n'o b'a to a la n'u k'a ma ko Asuma CFP Journaliste Seydou k'a dɔn a denmisɛnw olu fana ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ sabula olu fana taara u ɲɛ d'a kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu kɔni ye kulekan bɔ Journaliste Seydou k'a dɔn kasobonba min ni maa 3,500 de dan bɛ yen Journaliste Seydou k'a dɔn a bɔ marifatigiw b'a la maafalaw b'a la Journaliste Seydou k'a dɔn subaw b'a la maadunanw b'a la n'a fɔra ko nin bɛɛ lajɛlen faralen bɛ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen na k'olu ka Soumaïla Boubé Maïga minɛ ka taa bila olu cɛ dabangama dɔw k'a fa wa Journaliste Seydou k'a dɔn k'a fɔ Asuma denmisɛnw ye cɛ caman tɛmɛna kasoboba in na u ma sa maa si tɛ maa dun ye
jɔn sedu ko a bi sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn awa asuma denmisɛnw olu kɔni ye kulekan bɔ nin yɛrɛ hɛrɛ wa u kɔni b'a fɛ ka ko in kɛ politique ko de u bin ne don Sumala Buba Mayiga kuma caman caman fa bɛɛ fɛ yen fɛ jɔn sedu a ko nka n'i ye dossier in ta k'a lajɛ dossier girimanba don jɔnni b'i to i yɛrɛ ma jamana in kɔnɔ jɔn sedu ni dalu jɔnjɔn t'i bolo i bolo dalen tɛ kisɛ kan k'i bɛ se ka nin ɲɔgɔnna ko kɛ a ko an bɛ don min na ko bi min kɔni ye ayiwa misayeli mɔɔw ye olu kɔni y'a jira juma tɛmɛnen olu ni Bube ye ɲɔgɔn ye hakaja nka min ni min fɔra ani min ni min kɛra u m'o lakali maa ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye olu ka taalen ka taa lajɛ k'a lajɛ dayɔrɔ ni siyɔrɔ a bɛ kɛ kɛcogo min na k'olu lajɛ u ye min ɲini o de ye saratigiw k'a teliya i k'a dɔn awa kiiri min b'a nɔfɛ nganamu minnu b'a nɔfɛ ani sɔniko kuma minnu kɛra u k'a sɛgɛsɛgɛ joona jɔn sodi k'a dɔn n'a kiiri bi kɛ n'a bi bilade walima a bɛ taa bila maa gende la kiiri kɛlɛ t'i bilali o n ko ni kiiri kɛra de a bi dɔn i jo b'a la walima i jo t'a la jo b'a la sa je te dis fais attention avec ce dossier i ɲɔgɔnna caman i bi kaso in dɔn dɛ fais attention ye ayiwa baasi ayiwa baasi sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi jɔn sedu Bube yɛrɛ a ye maa caman don nin kaso buba in kɔnɔ kɔrɔ fɔ dabila sa ayiwa baasi jigiɲɔkɔrɔ yɛrɛ kun bɛ kɔɲɔmuso la an bɛ transition de la bi réconciliation naam réconciliation fana ti ɲɛ fo kɛnɛ de ka fura k'a jɛ min ye min kɛ fo bɛɛ lajɛlen ta ka jɔ i la n'an bɛ sɔrɔ ka yafa ɲɔgɔn ma o bɛ kɛ attention présomption d'innocence moi j'ai pas dit qu'il est ne m'o saratigiw de y'a minɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura daba tuma ne bɛ n tɛgɛ don o bi kɛ sɛbɛn ye an ko min ma le focus Basiriba n'o ye o Bakɛli ye nin y'a ka sɛbɛn ye Bakɛli ko o Bakɛli ko politique bunakun kan fɛn min ye tɔgɔba caman ani maaba caman bɛ yen minnu ni maa tun bɛ girin n'u tɔgɔ ye kununko nka an bɛ don min na ko bi Bakɛli ko a bɛɛ lajɛlen kɔni a kɛra bariko langolo de ye kolonkolonka ka ca nka fɛn t'u kɔnɔ o kɛra sɛdenninw dalasogo ye maanu waati maa mɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn sɛbɛnnikɛla ko joli ti tiɲɛ minnu bɛ yen n'u kun kulera kunun jama bi sɔn kɔ nka n'u y'u kɔfilɛ bi u ti maa ye a ko maa damadɔ bɛ yen a bɛ nin sɔnni sigi min kan Modibo Sidibe Mundaka Tall Sumala Buba Mayiga Sumala Kokala Mayiga Bokari Tereta Cɛmɔgɔ Sangare ba cɛmɔgɔ yɛrɛ la ne ko joli nin sɛbɛn di a y'a ye koyi ba cɛmɔgɔ Sangare maa t'a kɔ Allah bɔra yen a don b'a kɔ Umaru Mariko maa t'a kɔ Cɛbilen Darame maa t'u si kɔ maa banna la hawla wala quwwata kɔrɔ de ka na Mali o kɔrɔ la de nam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kuma de bi fɔ ni parti baw nin jɛngana baw politicien baw maa ti kɛ politicien ba ye fo a k'a sɔrɔ jama de b'i kɔ nin jɛ damadɔ min bɔlen filɛ nin bɛɛ lajɛlen b'a tɔgɔkɔrɔ de bolo n'o tɛ fɛn min ye jama ye a t'u kɔ tuguni sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Modibo Sidibe an ka sɔnni sogo kan Modibo Sidibe a ye parti min sigi o tɔgɔ de fara an ka wuli a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Modibo belebelebaya nkalon de dalen b'a la n'o tɛ cɛkunba tɛ bilen sabula kabi 2013 wuli ka jɔ ni kalafili minnu kɛra Modibo Sidibe a ma kɛ hali deuxième ye a taar'i yɛrɛ sɔrɔ avec 5%. Sɛbɛnnikɛla ko a ko a kɛra 4e de ye ka tugu IBK la a kɛra 4e de ye IBK ye fɔlɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Soumaïla Cissé a k'o de tun kɛra 2e ye wa fɛn min ye Soumaïla Cissé kɔfɛ fɔ yɔrɔ ja Modibo Sidibe a taara kɛ 4e ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Daramani Danbele a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o fana tun bɛ Modibo Sidibe ɲɛ o donnama kama hala ale jɔyɔrɔ tun bɛ Modibo ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko san 5 o kɔfɛ kalafili wɛrɛ nana kɛ san 2018 5% Modibo Sidibe bɔr'o la ka n'i yɛrɛ sɔrɔ 1,42% des suffrages exprimés a binna wa a yɛlɛnna bi dama fo k'a kulungolo sɛbɛnnikɛla ko u kɛra lafiya bɔ ye a ko Modibo Sidibe an bɛ don min na ko bi m'a bila jamana in ye baara ani wulikajɔ la politique bunakun kan san 1991 directeur de cabinet ministre délégué sécurité intérieure a y'o kɛ waati min ni coup d'état nana kɛ Amadou Toumani Touré fɛ a kɛra o ka directeur de cabinet président comité CMLN comité CTSP a y'o wulikajɔ kɛ Alpha Umaru Konare o nalen kɔfɛ Abirikalo san 2013 o y'a kɛ ministre de la santé solidarité personnes âgées o bɔlen kɔfɛ
kɔfɛ fɛn min ye gouvernement wɛrɛ minnu nana a y'o jɔyɔrɔ ninnu kɛ fo ka taa se septembre kalo tile 17 ma san 1997 a nana kɛ ministère des affaires internationales ye ministère des affaires étrangères ye Amadou Toumani Touré ale tile la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Alpha Clé a y'o kɛ Amadou Toumani Touré tile la a nana laban tuguni k'a ta k'a kɛ secrétaire général présidence de la république sɛbɛnnikɛla ko o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen septembre kalo tile 9 san 2007 a nana ta ka kɛ premier ministre ye o ye kɛra 2012 o wuli kajɔw olu bɛɛ lajɛlen fo kana se o ma sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don minɛ ko bi Modibo Sidibe don o don dɔ de bɛ ka bɔ a fanga na politique bunakun kan fo kana se bi ma wa a b'a tɔgɔ de bolo n k'a kun f'i ye wa n'i y'i sigi kuma dɔ to kunna i k'i wuli kuma dɔn mun bɛ faamaya la sa Modibo ma min kɛ jamana in kɔnɔ a y'a bɛɛ kɛ depuis 91 i ti bɔ ten sa naam sɛbɛnnikɛla ko a ko Modibo Sidibe waati min ATT bita san 2012 maa min kun labɛnnen bɛ k'a fɔ a bɛna kɛ ADEMA ka candidat ye ka bila ATT nɔ na ale don nka Sewukaw ka denkɛni Amadou Aya Sanogo o de nana ka na karaw kɛ ko la k'a bɛɛ lajɛlen ɲaami kab'o kɛra Modibo Sidibe a ka lolo de bɔra sanfɛ ka jigin fan ka na kɛ duguma ten bow Allah a bi jogo filɛ a joli ye nin s'a ma ayiwa. C'est ça la question. Amadou Aya. Il doit que karato. On nana et puis ou fera la Modibo Sidibe ma koyi. A ka destin présidentiel wati ma la benembe. Kwa bina ke Mali président. Koro. Bon! J'ai appelé mon directeur général de la douane. Amalaga était là. Tolérance zéro. No borai. A ko cɛ kelen bɛ joni Sewuka do o t'a de Bamundaka politique bunakun kan dunan tɛ sabula don min Musa Tarawele ka fanga ka gɛlɛn Bamundaka n'a ye tabale gosi cɛ 30 bi bɔ ka Bamako bɔlɔnfuranjɛ minɛ san 1990 décembre kalo tile 10 Mundaka ye wele ka jɔ min kɛ ka malidenw wele o don y'a sɔrɔ a bi san 34 maliden bɛɛ lajɛlen sɔngɔn'a nɔfɛ sabula o don yɛrɛ décembre kalo tile 10 o kun y'a ka san 34 anniversaire ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o wolola min na o dɔnnen bɛ a ye tɔn sigi u ko min ma CNID association o ye wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye jamu fanga nali an ka jamana kɔnɔ o kana sɛbɛnnikɛla ko Musa Tarawele u nana fɛn bɛɛ kɛ ni k'o bɔ k'o bi mars kalo san 1991 o tɛmɛnen kɔfɛ Mundaka ale kɔni nana ka na a ka guloki boloda de kurusa ka fanga ɲinini daminɛ kalafili fɔlɔ min kɛra san 1992 malidenw kun dalen b'a la kɛmɛsira o kɛmɛsira 11,41% des voix Mundaka y'o sɔrɔ a kɛra 3e ye Alpha ye premier Mamadou Thiawele Konate USRDA o ye 2e sɛbɛnnikɛla ko a k'o kɛra Mundaka y'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko a k'o kɔfɛ Mundaka Tall a nana députéya ɲini Segu k'a kana maya la Mundaka Tall taara wow k'a kɛ député assemblée kɔnɔ o donnama kama premier vice président assemblée nationale o dira ma fo kana se 2002-2007 ma sɛbɛnnikɛla ko Mundaka y'o wuli kajɔ kɛ san 1997 CNID faso yiriwatɔ u ye wuli kajɔ kɛ kalafili minnu kɛra président kalafili législative u y'u sɛlɛ a bɛɛ la u y'a boycotté 2002 Mundaka Tall a nani yɛrɛ sɔrɔ 11,41% a bina ka n'i yɛrɛ sɔrɔ 3,77% des voix namara de kɛra o kɔfɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mundaka ye a nana wuli ka jɔ kɛ Mundaka parti o ye député 13 sɔrɔ ani dɔw nana fara ɲɔgɔn kan Espoir 2002 parti o ye député 17 farala ɲɔgɔn kan k'o kɛlɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi Mundaka yɛrɛ kab'o daminɛna dɔ de bɔra fanga na diɲɛ don o don fo kana se san 5 o kɔfɛ Mundaka Tall yɛrɛ a ma se tuguni k'a ka députéya place in sɔrɔ Sewukaw fɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a labanna tuguni fɛn min ye ATT ye o nalen kɔfɛ Mundaka nana wuli ka jɔ kɛ san 2013 fɛn min ye Mundaka Tall a ye wuli ka jɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ a nana députéya place in dakura ye nka waati min ni IBK fanga nana daminɛ Mundaka kɔni a tora taa ni ka segin de la taafan tɛ nafan tɛ a yɛrɛ jigi bɛɛ lajɛlen bannen taari yɛrɛ ci IBK tigɛ ni ka k'o ka ministre ye sɛbɛnnikɛla ko kalafili minnu kɛra o kɔfɛ Mundaka nana bi duguma a bɔra 11% na ka na 3% na o kalafili laban minnu kɛra 1,5% Mundaka Tall mun po a bina po fo ka poussière ka bana mbote nu ɲɛna i cogo dɛ walujuden do dɛ
mais min ye abina Jonti Seydou waluju de ma ɲuma Jonti Seydou n'a kɛra fale kana yɛlɛ kan a tɛ to faliya in na an tɛ waliju la sa an bɛ politique i b'i yɛrɛ ye n'a fɔra an ka taa misiri la an ka ala ko fɔ wala an ka tiɲɛ fɔ ba mun daga ɲɔgɔn na to la bi n'o bɔra yen politique bunaku kan il est politiquement mort n'o bɔra yen n da so la ko maa wɛrɛ bɛ yen Sumailu Bube Mayiga Umaru Bagel je t'ordonne de me lire le journal. C'est un ordre. Non, je vais t'expliquer d'abord. Non, j'ai pas besoin d'explication. Lis le journal, c'est un ordre. Nam. Mot par mot, n'am pas yoro do bula. Ni ala yiti, nya kalanga koro. Nam. Sabanigala ko Sumailu Bube Mayiga c'est en 2006 waati min ni Adama Tonde Ngundo o nana wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye u ka congrès ni ngo sigi biro nana maa dɔ sugandi min mi kɛ candidat ye o taara bɛn Amadu Tumani Ture ma o ma bɛn Choguel ma Sumailu Bube Mayiga ma cogoya si la o donnama kama a y'i foori ka bɔ Adama na ka taa tɔ dɔ sigi association convergence 2007 sabanikɛla ko a yɛrɛ dusura fo a nana kɛ cɛbɔ ye abirikalo san 2007 a y'i kanbɔ président nɔfɛ fɛn min y'o kalafili y'o tira ani ATT ni maa wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ kɛmɛ sira la 1%. Il faut que ça change, ça doit changer et ça changera. Non, je reste fidèle au texte. Merci. 1%, 1,4%. Sabanikɛla ko Choguel a donné fɛɛrɛtigi ye. Non. Sabanikɛla ko an bɛ motion, c'est pas Choguel. Oh. C'est pas Choguel. Ah, c'est Sumailu Bube Mayiga. 1%. Il a dira. Ayi, il faut que tu aies Choguel. Sabanikɛla ko a ko Sumailu Bube Mayiga a ye wuli ka jɔ k'o donnama kama fɛn min ye baaraw ye a nan'o daminɛ maa caman ko fɛɛrɛtigi do maa min do a bi jamana in dɔ maa cɛgɛlɛn do fasojɔla do sabanikɛla ko fɛn min ye wuli ka jɔ o nana kɛ nka fɛn min ye Sumailu Bube Mayiga ye a kɛra chef de cabinet ye Alpha Umaru Konare en 1992 n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye sécurité d'État ye a bilar'o kunna o kɛra sababu ye maa caman ka dossier ka y'a bolo a bɔra fɛn caman kalama a nana bɔ yen ka taa ka kɛ ministre ye Sɔrɔsiw ka ministre fo kana se san 2000 ma ATT nale fɛn min ye Sumailu Bube Mayiga ye a sen donna jamana baarali la tuguni ministre des affaires étrangères coopération a y'o kɛ présidentielle minnu kɛra 2013 a yɛrɛ y'a dɔn sa k'a fɔ fɛn min ye taafɛnw ye a kan k'o falen a ma kɛ candidat ye dɛ a taara fara IBK de kan o sigira waati min IBK ye danaya d'a kan a ka parti n'o ye convergence ye Asuma CFP o nana kana wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye député dɔw ye ni k'o ɲini nka a kɛra député sa de ye sabula député 5 u y'o fosi fanw fɛ a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen kalafili minnu kɛra 2018 parti n'o ye Asuma ye a ma dɔwɛrɛ sɔrɔ député 4 kɔ o b'a yira k'a fɔ bonyaba ni tɔgɔba ni mankanba min bɛ ci Sumailu Bube Mayiga nɔfɛ o fanga t'a la bilen. Mais c'est un homme d'État, le journaliste là. Jonti Seydou. A kun ka ne ɲininka. Jonti Seydou. Mun bɛ fangako la jako la jamana in kɔnɔ Bube fana ma min sɔrɔ o tɛ fo ka taa kɛ sirayabaatɔ ye jamana kɔnɔ ko bɛɛ ka dossier b'a bolo ja foyi t'a bolo Allah sɛbɛ tɔ bɛ taa n'a ye maa naaninan ni tɔgɔba b'a la fariko langolo kolonkolon b'a don fangaba t'a la politiki bunaku kan docteur Choguel Kokala Mayiga MPR Jaramangana sabanikɛla ko a ko fɛn min ye Choguel ye a ka wuli ka jɔ ka kɛ cɛbɔ ye Mali président nɔfɛ a kɛra 2002 Choguel Kokala Mayiga a ma dɔ wɛrɛ sɔrɔ 2,73% a y'o de sɔrɔ premier tour la a binna ye sabanikɛla ko parti u ye wuli ka jɔ min kɛ ka député kalafili min kɛ mouvement patriotique pour le renouveau Jarabangana fɛn min ye Choguel ye a nana wuli ka jɔ kɛ ni ka ni seno espoir 2002 la sabanikɛla ko fɛn min ye wuli ka jɔ minnu n'olu kɛra Choguel kɔni a jɔyɔrɔ a ma ngolo fa a ko Choguel min y'a politique gɛlɛya ma minnu nana ni jamu fanga ye n'o ye mouvement démocratique ye san 1991 ale de kelen kɛra cɛ ye min y'a disi daw la sabanikɛla ko nana cɔngɔ k'a cɔngɔ Choguel fo ka dɔ b'a bonya na a kɛra
sɛbɛnnikɛla ko a ko waati min ATT nana kɛ président ye ATT ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana baara ko ma consensus Choguel nana faamaya sɔrɔ consensus la a da donna jamana baarali la ka fara jama kan sɛbɛnnikɛla ko k'a ta 2007 ka n'a bila bi la Choguel kɔni ma se fiyewu k'i yɛrɛ kɛ jamana kuntigi ye wa a ma député bɛrɛ sɔrɔ fo ka se bi ma sɛbɛnnikɛla ko san 2013 kalafili minnu kɛra a y'i kanbɔ k'a bi président ɲini a nana kɛ maa 7nan de ye kɛmɛsira o kɛmɛsira 2,36% a y'o dɔrɔn de sɔrɔ IBK ale kɔni o nana wuli ka jɔ kɛ haw ka wuli k'i jɔ ni Bilisi Ɲɔrɔ Sara ye 2013 effectivement a kɛra ten n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Choguel ye maa caman nana jalaki k'a fɔ c'est un opportuniste politique o kɔrɔ infimiste oui, je demande. Nga kala ma se yɔrɔ la. Toi qui es mon chef et mon patron, un opportuniste politique, o ye jumɛn ye? Opportuniste politique. N'i b'a fɛ k'o ɲɛfɔ, maa min ka kɛ politique bunako kan, kuma bɛɛ a labɛnnen don, a dɛnnen don, ka se ka dɔ profiter. O de ye opportunité. Nka sɔrɔsiw fɛ yen. Sɔrɔsiw fɛ yen. Ni ne kɔrɔkɛ tun bɛ bolo la soldat Hamadi Gakou Gakou b'a fɔ non lui là c'est un fumiste voilà c'est ça mais j'ai pas dit ça à Choguel non au premier ministre il te sɔn kelen jamana in kaso ko ala ka maa kisi kabini kelen m'a fɔ Choguel ma dɛ n ko sɔrɔsiw b'a fɔ ten de naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a y'o jɔyɔrɔ min sɔrɔ 2% kalafili wɛrɛ kɛra o kɔfɛ Choguel ma tɛmɛ o kan koyi sabula fɛn min y'o 2% kelen san 5 tɛmɛnen kɔfɛ Choguel ma tɛmɛ 2% kan Mali kuru kara bɛɛ Choguel yɛrɛ ka tɔgɔ sɔrɔ bɔngɔ ka Congo ka bɔ a la o kɛra M5 RFP ko in ye kare kɔnɔ wo u nana t'o la ka kɛ M5 RFP porte parole ye a da ka di a bi tubabukan mɛn laban fanga nana talon dalo fo kana premier ministre in bi a tigɛ kɔnɔ wa ni balale de b'o la bi i b'a fɔ a ka sa i b'a fɔ denpasa n'a ba et ça personne ne doit lui donner tort il a raison non sɛbɛnnikɛla ko n'o fɔra k'a fɔ Choguel ye ŋana ye politique bunako a ko jamatigi don barikolangolo n'o tɛmɛna ka bɔ yen Iburankɛ Cɛbilen Darame Ɲɔrɔ Sahel kaw ka den barikolangolo kolonkolonka don maa t'a kɔ kabini Cɛbilenw bɔra Sinidi la don min fo bi u ma hɛrɛ sɔrɔ politique la non sɛbɛnnikɛla ko a ko Cɛbilen Darame a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ye san caman de kɛ san 10 kɔ a y'o kɛ tunga fɛ sɛbɛnnikɛla ko a nalen congrès national d'initiative démocratique Sinidi faso yiriwatɔ Mahamu Daga a y'o kasaki ta politique taama a n'a baara a y'a dɔ dɛrɛ a nana t'o la a nana fa jama i b'a dɔn nin kɛra ɲɛna o i b'a dɔn c'est à dire que ala maa de kuma man di jamana n'anw kumana a man ɲi ne parle pas sɛbɛnnikɛla ko a nana ɲɛbɔ ni ka a yɛrɛ ta fɛn min ye parena parti pour la renaissance nationale a nan'o sigi sɛbɛnnikɛla ko a laban nana kɛ député san 1990 ɲɔrɔnkaw fɛ yen n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye a ka parti ye olu nana ka na député 8 sɔrɔ fɛn min ye parena ye a fanga danna ye ni école den kɔrɔ ye a ye mun ɲɛmaa kɔrɔ ye a kɛra candidat ye siɲɛ 2 2002 2007 kɛmɛsira o kɛmɛsira la fɔlɔ la a ye 4% sɔrɔ filanan na 3%. Allah wa hali bi o maa kelenw de dulonnen don ko fo ka transition de ka dabila vote ka kɛ vote mana kɛ sini jɔnni bɛ vote aw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ninnu fɛn filɛ nin ye politiki bunako kan n'u b'u disi gosi k'a f'u ye parti kuma ye kunu parti kumaw kun don bi parti fitininw don c'est des micro parti jama t'u kɔ tuguni u tile tɛmɛna u ka waati tɛmɛna u kan k'u dabɔ politiki baara la ka taa ONGw dayɛlɛ k'u sigi Yannidu, i ye nin fɔ nin kelen o kelen n'a fɔra ko an k'an ka bɔ faamaya nɔfɛ ne ni ninnu n'a tiranjɛ n b'u dan ça c'est clair fɔ maa kelen joli Sumelu o bɛ kaso la datow ka kuma na nɛgɛw kɛrɛfɛ Dabatugara naam an ka taa Jɔnni de dun bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdakura Toguna A Tarawele nin y'a ka patrie ye Jɔnni Sedi k'a dɔn Abdramani Jara min ye URD denmisɛnw olu ka ɲɛma a kumana gɛlɛya min n'a bɛ parti kɔnɔ n'o ye URD ɲama a ko Jɔnni Sedi k'a dɔn maa si digɛlen tɛna ta ka banbaw kan sariya ma min fɔ tɔ kɔnɔ sabula sariya sɔsɔ de dabɔlen don Jɔnni Sedi sɛbɛnnikɛla ko a ko ni URD ta k'a lajɛ bi gɛlɛyaba de b'a kɔnɔ min ni min wale don dɔw b'a fɛ k'u salo ka b'o la sariya
ka bato jɔn sodi k'a dɔn sariya bato baliya bɛna ni ko caman ye min ye URD jɔn sodi k'a dɔn a bɛɛ gɛlɛya kɔnɔ bi min barika ka bon kosɛbɛ sabula a bi dengin danga la ɲɛmaa ko la jɔn sodi k'a dɔn a wa ɲɛmaaso min sigilen bɛ ni ko kalifalen b'o olu ma Sumala Sise bannen kɔfɛ jɔn sodi k'a dɔn caman b'a la u ni hakilinaw ani bureau exécutif national u ka taa fanw i k'a dɔn u b'i ka ɲɔgɔn majɛ kosɛbɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ tɔn yɛrɛ ɲɛmaaya a dalen bɛ a wa ɲɛmaa danga de ma février kalo tile 9 san 2021 ɲɔgɔn ye dɔ kɛra a wa bureau exécutif national fɛ jɔn sodi k'a dɔn o ɲɔgɔn ye sɛbɛ i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan k'a fɔ min ye hakili jagabɔ o ka kɛ parti ka taabolo kura ta jɔn sodi k'a ayiwa hakilina kuraw ka taa parti kɔnɔ sarakisɛ minnu bɛ tɔn yɛrɛ kɔnɔ jɔn sodo olu bɛɛ lajɛlen tali bala o de bɛ kɛ sababu ye mankan in ka se ka ayiwa dabila jɔn sodo sɛbɛnnikɛla ko bɛnkan min kɛra o kan i b'a ye k'a fɔ hali bi n'a ka bi maa wɛrɛw bɛ yen minnu kɔni bɛ dibi la u b'a fɛ ka tɔn in y'o yaaba ni ka tɔn in da kolon di k'a filenkolon di sabula a fɔra jɛkulu dɔ ka sigi sen kan jɔn sodo k'a dɔn waati nataw kɔnɔ min kɔni bɛ kɛ sababu ye maa min ni maa min b'a la n'i dalen don i yɛrɛ la k'a fɔ se b'i ye i bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ parti kɔnɔ dana ka ta ka di ka i ka kɛ parti ka candidat ye jɔn sodo k'a dɔn kabini o kuma kɔni fɔra sa sɔmin kelen don k'a fɔ cɛ kuma minnu bɛ yen ni dana bɛ sɔn ka da olu kan jɔn sodo caman b'a fɛ ka ko sobo yaaba min kɔni tɔn yɛrɛ ye o de bɛ taa kɛ sababu ye ka tɔn daji min ye Abdaramani Jara ye ale min ye URD denmisɛnw ka tɔn ɲɛmaa ye a y'a jira k'a fɔ o ti kɛ fo olu su jɔn sodo min ni min wale don n'o ye sariyaw ye n'o ye texte ye olu fɔra fɔ cogo min na fo de ka labato sabula sariya jɔn sodo o taamani de bɛ kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn faamu jamatigi de bɛ se ka kɛ a tɔn ɲɛmaa ye walima o de bɛ se ka kɛ candidat ye munna jɔn sodo k'a dɔn hakilina jugu wɛrɛ donkun mɔɔw la a ko i k'a dɔn ayiwa URD a man ka k'o tɔn ye Sumala Sise bilama kɔni a kaburu kɔnɔ jɔn sodo k'a dɔn a n'a daburu sɛbɛnko caman kɛ ka sababu kɛ a ye min ni min fɔ a ka laɲini ye min ni min ye jɔn sodo k'a dɔn ayiwa dannajuguya ni kɔnɔjuguya yɛrɛ la caman kɔni b'a fɛ k'i fosi ka b'o la URD denmisɛnw kɔni ko fo olu su jɔn sodo k'a dɔn textes de bi respecté ka sababu kɛ min ye jɔn sodo a fɔra de ayiwa u ka taa ayiwa ɲɔgɔn ye ba la ɲɔgɔn ye ba in sen fɛ bɛn de bi kɛ karisa ni karisa kan bɔlen don an bɛ jɔnni fɛ min da mana kɛ jamatigi ye o bɛ sɔrɔ ka taa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura Daba Tunkara ne min tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako Asiriba n'o ye la rédaction Umaru Ongoiba nin y'a ka sɛbɛn ye Umaru Ongoiba ko a ko i kɔnɔ ko dɛnɛnafɛn kɔnɔ basa kɛrɛma tigɛtɔ don sɛbɛnnikɛla a ko an bɛ don minɛ ko bi mun de gɛlɛya b'a fɛ ka don Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye jamana lakanako don o don buna hadamaden de bi fa fɛn min ye malidenw ye u kɔnɔ ganna u ma fɛn gɔni don dɔwɛrɛ tɛ Faransi a n'a dɛmɛbaa jugu minnu bɛ yen n'u ni dalen bɛ jamana in yɛrɛ a nafolo n'a dugujukɔrɔfɛnw kan sɛbɛnnikɛla k'o de gɛlɛya nalen bɛ waati laban in na kuma dɔ bi fɔ n'o ye Wagner ko ye Irisiw ka société n'o ye kɛlɛkɛ saralaw ye minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛna jamana lakana sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye kuma in ye dɔw ko ŋunuŋunu kuma don dɔw yɛrɛ ko fɛn min ye Irisiw ka cɛŋana maa 50 ye o bi Mali la ka ban renseignement na sɛbɛnnikɛla ko a ko waati min n'o kuma bi fɔ fɛn min ye Faransi ye o tɔnsi wulila ka jɔ Faransi kɔni se min b'a ye farafinna o de ye a ka ciden ni jamanakuntigi minnu bɛ yen k'u su ka bila ɲɔgɔn na CEDEAO o de b'o baaraw kɛ sɛbɛnnikɛla ko CEDEAO ye ɲɔgɔn ye kɛ dɔgɔkun furancɛ in na ni ka kangari da n'i y'a mɛn tubabukan na ultimatum o ye kangari gwɛlɛ ye kangari gwɛlɛ ye min ye teliyala kalafili ka kɛ yanni février kalo nata cɛ maa minnu bɛ yen n'o ye politikimaw ye n'olu ni Faransi ka di o dɔ ka sigi fanga na Assimi Goïta ani Sadio ka taa ka bɔ yen an tɛ u ti bɔ yen an tɛ kɔrɔ tɛ ko Faransi de y'a fɔ Faransi bɛ na kan kun labilen wa boyi i y'a murutina sa koyi i ka CFA bi dilan Faransi koyi a bɔtɔ don a la o mais i bɛna Farankinɛ dun wa Faramaliyɛn awɔ usine b'e bolo min bɛ se ka wari CFA imprimer yan numu b'a gosi yan ani somo ta bi cahier de dilan a tɛ se ka billet dilan walahi a bɛ se wari bɛ yen ko n'a ma fɔ a ye min filɛ nin ye bɛnkan tɛ yan n'o tɛ Fɔngoma Kalifa Sakɔ ale bɛ se ka wari a b'a gosi ale tɛ warimisɛn gosi a b'a warimisɛn gosi ayiwa naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kuma bɔnna fɛn min ye premier ministre ye docteur Choguel Kokala Mayiga a kumana Choguel kɔni ko bi kɛ Assimi ye yamaruya d'a ma an kan ka bɔ ni sira min ye a ka taa n'o sira ye sabula ni Choguel n'i ma se baara min n'a kalifa n'i ma se i yɛrɛ nɔ don dɛ wari filɛ jamanadenw filɛ so filɛ kɛnɛ filɛ awɔ Assimi y'o de k'a la carte blanche
très bien nam sɛbɛnnikɛla ko a ko Choguel bɔra ka kuma a ko Mali ka dɛmɛbɔ wura ɲini min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana bɔ digɛn na diyagoya don a ko fɛn min ye Faransi ye u ye kuma min fɔ fɛn min ye Mali ye k'a fɔ u bɛn'u yɛrɛ salo ka bɔ Mali la u bɛna taa o tuma na aw taara anw langolo bɛna to wa aw dun kɛlen bɛ k'aw bolo biri an ka jamana a n'a dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen cɛ marifa tɛ se ka sa avion kɛrɛfɛ tɛ kɛsɛ tɛ se ka sa n'i ko k'i b'a sa i b'a sɔrɔ Faransi kɛlen bɛ k'a ka veto sigi a kan Nations Unies na jamana si tɛ min bɛ kɛlɛkɛminɛn n'a b'a feere Mali ma Faransi ka il faut que la France signe awɔ ne ko est-ce que nin kuma ninnu ye tiɲɛ wulibali don sɛbɛnnikɛla ko il faut Faransi ka jɛn n'a ye o kɔrɔmasuru tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye Mali ye sɔrɔdasiw ye avion bila san k'a fɔ u bɛna kɛlɛ kɛ n'a ye o avion ninnu walasa u sɛbɛn tɛgɛnɔ ka bila n'o y'a licence ye Faransi ko États-Unis ma a kana signé dɛ avion fila wari sarala a bilalen bɛ yen avion tɛ ka sɔrɔ wari taara sɛbɛnnikɛla ko colonel Sadio nana dimi ka dimi a ko président ma Assimi Goïta an ye contrat min signé an k'an ka wari minɛ an ka contrat annulé o de y'a kɛ cogo ye sɛbɛnnikɛla ko ka bɔ kuma fɔra Faransi kɔni u ye wulikajɔ daminɛ an bɛna sɛbɛn di a y'aw hakili sigi an bɛna a ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko don o don u b'a fɔ sini avion bɛna u tɛna u ko Mali sɔrɔdasiw u bɛ ka denmisɛnninw ta ni ka kɛlɛ kɛ n'o ye sɛbɛnnikɛla ko maa bilara ka n'a lajɛ k'a ye k'a fɔ Mali armée a bɛɛ sɔrɔdasi ŋana gojo dama dɔw b'a fɔ k'o ye denmisɛnninw ye enfant soldat sɛbɛnnikɛla ko dɔrɔn tɛ u ko jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye gaca ye ko denmisɛnninw b'o la u ye gaca sɔrɔdasidenw bɔ k'u jɔ u y'u bɛɛ lajɛ k'u da waga k'u ɲi kɔndɛ a bɛɛ lajɛlen ka ca san 20 san 30 ye denmisɛnnin bɛ min u ko nin tɛ an bɛ taa ɲɔgɔn ye u kɛlen ka ɲɔgɔn ye u ko an sɔnna an bɛ avion bila ka na o dugujɛ tuguni u ko an ma sɔn avion ninnu u tɛna munna u ma jɛn n'a ye awɔ Faransiyɛnw f'a koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali ka ko de dɛnnen bɛ nin damanda la Allah ni dalen b'a kan Choguel ko a yɛrɛ bɔra ka kuma a ko an bɛ don min na ko bi a bɛ 18 août kɛra Faransi kɔni ma maa ye sɔrɔdasi ninnu cɛ ma min bɛna Faransi ka intérêt défend u ye kɔnɔnajuguya daminɛ sɛbɛnnikɛla ko Mali diyagoyalen don sa n'i y'a mɛn plan B ni k'o ta plan B tɛ dɔwɛrɛ ye Russiw hali Polonais hali Australiens n'an y'olu sɔrɔ n'u bɛ se ka n'an dɛmɛ k'an ka kɔrɔnfɛla kɛlɛ kɛ a ko an b'o kɛ o kaɲi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye CEDEAO ye u ye kangarida kɛ k'a fɔ fɛn min ye kalafili ye bɛɛ k'i hakili to a la décembre kalo n'o jɔra o k'a sɔrɔ fɛn min ye kalafili ye collège convoquera candidat ka liste déposera février Assimi Goïta colonel Sadio Maliki Diao Ismaël Konaté Modibo Koné fulu kan ne ko u bɛna ni Faransi ka mɔgɔ de ye u b'i sigi sisan ne ko ni Malidenw bɛɛ n'a ka o ka wuli ka jɔ boloda an den an sɛbɛ kɔrɔ tɛ u tɛ taa ni san kelen ma dafa o tɛ ka kɛ wa Malidenw de t'aw yɛrɛ ya Aïssa o bɛ se ka kɛ n'a y'a sɔrɔ an da y'an yɛrɛ ye mais on n'est pas indépendant oui mais problème ye min ye ni Mali bɛɛ n'a kan ni Mali bɛɛ n'a kan o bɛ se ka kɛ mais Mali bɛɛ de t'i bɛn a kan parce que politicien dɔw bɛ yen Faransi b'a fɛ ka fanga minɛ ninnu na k'a di minnu ma olu pressés don olu bi don kaso la o ɲɛ bɛ politique maa fɔ nin bɛɛ don kaso la wari dun min bɛ ninnu nɔfɛ wari dun a parti bɛɛ financé don ni jamanadenw mais alors il faut en prison donc ni i ko i ka sariya b'olu nɔfɛ bi parti politique baden fɛn t'i to ye o ni e k'a jateminɛ dɔrɔn ni min ye ministériya kɛ wala o ye jɔyɔrɔ damadɔ sɔrɔ o bɛna parti créer a b'a créer ni wari jumɛn ye san'a ka kɛ ministre il n'avait pas de parti bien sûr donc jamana wari de bɛ taa ka parti créer donc ni ko i k'a sɛgɛsɛgɛw nɔfɛ bi kasobonba bi fa de fo ka mɔgɔw jɔ dibidani na an bɛ kɔgɔ kura koli sisan dibidani yɔrɔ in k'o koli ka fara kasobonba kan n b'a f'i ye a ko Ala k'an bɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko guwanen bɛ an bɛ don min na ko bi Choguel ko a ko fɛn min ye Wagner ko in ye k'a fɔ Mali y'a signé a ma signé o ye sɔrɔdasiw ka ko ye ale tɛn'o fɔ nka Mali ko sera yɔrɔ min na diyagoya fɔ an ka sira kura de bɔ sira kura min bɛ kɛ sababu ye ni k'an yɛrɛ bɔ nɔgɔ la wa ko jamanadenw kan ka min kɛ o de ye k'an labɛn sabula ni Faransi ma sɔn fɛn min ye janfa ye Faransi bɛ n'o de kɛ n'u ma sɔrɔdasiw jigin ka na tiɲɛni kɛ Faransi de bɛna maaw bila ka taama min bɛ se ka to diyagoya u ka ni sɔrɔdasi denmisɛnw bɛ yen ni Malidenw ka kegu Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya farafinna ka yɛrɛta a daminɛlen de filɛ nin ye wa a bɛ daminɛ Bamako yan ni k'a dasi ka taa diɲɛ yɔrɔ caman na Niger minisiri ani jamanakuntigi bɛ min fɔ u ko Mali ti Niger ye wa Niger da tɛ se ka don Mali ko la min ka di Assimi Goïta ye ani colonel Sadio Kamara ye gaw o de bɛ kɛ wa an b'u kɔ
Ambuko. Bon, abi ni ndeke ku nege ka bu ko ma na damene na aba daw kaso. Jonu. Malien chama beti de. Pour ça de Wande buko. Voilà. Ni eko ki buko. Là je te crois. Parce que tu es un homme de conviction. Merci. Tu es un homme de principe. Mais ma chama be akado lu yebi na obi jorodi. Français bina munde kana. Sebenigala ko ko ni jorola kasira inni rabbi doya kemi be jamana kundigi ala bi colonel Asimi Goita kemi ndo amadeli kasira ya farkolo la sebenigala ko femi ye Francis Masakay Emmanuel Macron o ba wele ka dese absinga Macron bla répondre kanti je suis à réunion Asim Boke bi Asim Boke yem yega ke wala kaka appel bla rejeka ko France ministre don na ko amason go reso ko kata anyana ministre fi fait OK ça de OK la hawla wala France ministre chef d'état major des affaires étrangères on a malla ka ma go be ministre la Sadio Kamara Sadio ko no mi chinga chef d'état major ma tay ano de client il fla de on ministre merci bien général do un général français bien alors il est général pour la France mais jato diminuer cheka jugo a diminuer faut ka uruji ay avion takata Malibi jaha ni cengana nunu ubaraka bara me gajon ci muna baraka ba muna baraka nam hali ka dani ndoroma muna ko bu baka respecté ou mais il le faut awo mianga Florence Parly n'a est chargé de mission voilà général de Sadio Ma pour non allez-y dire à Florence Parly de m'appeler moi-même quoi elle kana o de akachuri mianga te so drame ngamina mianga te so drame ngamina Asimu Allah mianga bi daraka ke ulukungole oui olu be nwa yesana la nam Sebenigala ko akame domine ko bi ni ndora sena malika kolo geleya ya ko ya nyedo de bi soro ni mali ni ngoro kele na Note, Korobekele Bima Damene, en 2012, ni akili bala, ni faransi kele de ATT Jamba, ATT ka fanga Burja, fait minye libi kele chawo yo kanu cheka firi jamana ka, wa odo, uye laidu minda MNLI, ani jamana jamba bawe, kubi Republiki Dama, na ame domine kobi, kele mingera, ulika jwa mingera, Republiki Kopma, ochira kabuda, tema ere mimbe, no kunjigi dale me faransi ka, oya e faransi joro beka doya, eko doni, tema ere teka bulika ni kunshi Asimi Goita, ani Sadio Kamara Ujolo de ubeka nao ema ukasura kenye gouvernement na joli sema ka chenza uka porte-parole Moussa Agataer bibi toka monsieur le président son excellence monsieur le président je va faire kapme fait odo avec un journaliste sportif ça vous rappelez ici nous akeme ko du place mais en réalité c'est nous c'est un très bon ministre très bon ministre moi je l'apprécie honnêtement c'est un très bon ministre et il est fidèle à Asimi Goita je suis d'accord merci bien amaklewa kak bolu ya famu Sebenigala ko akosema mamunu ndora ko nolu ma famuya wati sera sa anga yelema mali bede kelenye be ka sinzi mimi se ka to jamana ka popolola sabu français laidu min da sema e otina nyana bo mali don tina lafia dongo do ma de bipa Asimi ko ça suffit trop c'est trop nego krafe i chonga tezala premier ministre manga ni so jala ko du premier bien Jean Zedou ni e technicien njoroy olu bi dongli duma kala duma mi ko maliko kata wasai Asimi ko kata wasai ina fo kuma ba onda ale tay ne ko kara asna dongli duma kala aboka Jean Zedou ki kuna foni min nye karamogo bay karamogo ba magma Gabriel Bamari de opportuniste atmana opportuniste je suis à l'école sauf la tche uluni sauf la uluni awo ode opportunité magma Gabriel angara mo ni je yadi je dum bala jogo beni ayi bolodo ayi ne bolodo bora ko na sa ngado ado yadi do kuma mi boni sebe mi nu kama la preuve odo
sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Umaru Konate Baru kolondigi Jɔni Sodi k'a dɔn cakɛda sigi jamana in kɔnɔ min ma kɛ nganamu ye min ma kɛ suɲɛnikɛyɔrɔ ye Jɔni Sodi k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ko n ka dɔ sɔrɔ o de la ministre min n'a nana Jɔni Sodi k'a dɔn siraba kunkanko kan min nana jamana yɛrɛ ɲɛnabɔli kama kabini n'a nana Madina kɔni bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri la a bɔra min galama tile fila na y'o dɔn Jɔni Sedu i k'a dɔn siraba kan maa minnu bilalen bɛ i k'a dɔn tigɛdi la i k'a dɔn péage la Jɔni Sodi a maa ka ca fo k'a fɔ k'a to ten u ye hadamaden de ta k'a yɛrɛkɛ min ye baarakɛla 450 ye o de bɛ an ka péage la Jɔni Sodi nin min ɲɛ cogo di Madina ko a ko i k'a dɔn awa ko in dabɔlen don siraw dilanli kama n'a fɔra yen kɛra awa wari dun yɔrɔ fana ye hadamaden kamana bɛ guwan wa o yɛrɛ fana k'i bɔ a la awa dɔw fana bɛ yen u bi tigɛ wɛrɛ de dilan k'o wari ta ka bila u kun Jɔni Sodi k'a dɔn nin ko in bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka ban cogo min na o de ye sɛgɛsɛgɛli ani dɔ ka bɔ baarakɛlaw la Madina ko ale nakun tɛ awa jamanadenw ka baarantanya ye nka min fana t'i ɲɛ jamana kɔnɔ o fana ɲɛ man di Jɔni Sodi k'a dɔn péage a dabɔra waati min min kɔni kun ye bolofila fara ye o de kun don a kelen bɛ o ye automatique ye i b'i jɔ dɔrɔn awa k'i bolo digi bitɔnni kan i bɛ wari sara Jɔni Sodi k'a dɔn awa sɛbɛn bɛ bɔ nɛgɛ bɛ kɔrɔta i bɛ taa ni yɛrɛ ye Jɔni Sodi k'a dɔn o ti maa caman ɲini yɔrɔ dɔw fana bɛ yen Jɔni Sodi k'a dɔn tige bɛ di i k'a dɔn dɔ b'a kɔrɔta Jɔni Sodi k'a dɔn n'a fɔra o taara bila fo maa 400 ani maa 50 poste de péage Jɔni Sodi 24 dama de don o tɛ péage kelen o kelen maa 20 voilà la hawla wala quwata yɔrɔ 24 Jɔni Sodi k'a dɔn maa kelen bɛɛ kɔrɔta dɔ b'i tige wari sara maa 450 ministre bɔra o de kalama Jɔni Sodi k'a dɔn ko in daminɛ kun y'a kɛ tile o tile u bi dɔ de ta ka bila ye u bi sara tile la ni baara banna dɔrɔn i ka sara ne bɛ d'i ma u laban nana ɲini k'a fɔ sara min bɛ d'u ma tile o tile a ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kalo ye Jɔni Sodi k'a dɔn ko in laban barika nana bonya a ko n'i ye wari yɛrɛ ta maa minnu bɛ péage la maa 450 olu ka sara n'i y'o bɔ a la wari tɔ jumɛn bɛ taa don siraba la di Jɔni Sodi k'a dɔn Madina kɔni ko ayiwa min ye wulikajɔ ye min ye cɛsiri bolo kan Jɔni Sodi k'a dɔn jamanajɔ tɛ taa o fana kɔ sabula n'a fɔra cakɛda ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ko n ka maa sɔri ye Jɔni Sodi k'a dɔn o fana bɛ taa kɛ ayiwa gɛlɛyaba de ye jamana yɛrɛ tɛ nafa sɔrɔ a la tuguni o tuma an bɛ jɔni minɛ ko bi Jɔni Sodi k'a dɔn wulikajɔ bolo kan jateminɛ bɛna kɛ a kan ka kɛ kɛcogo min na min b'a to a bɛ ɲɛ min b'a to sirabaw olu ka nafa sɔrɔ siraw bɛ bɔ a la cogo min o de bɛna kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la preuve kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tuma la preuve an b'u fo ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le sursaut Basiriba n'o ye la rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye a ko maa bɛ se dɔnkili min na o dakaden banki ko an ka jamana kɔnɔ n'a fɔra hakili bɛ jigin banki belebeleba minnu na o dɔ ye BNDA ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye BNDA ye u ye wulikajɔ kɛ n'i y'a mɛn conseil d'administration 441 na a wulikajɔ kɛra fɛn min ye BNDA fɛ n'a y'i diya a fɔ sɛnɛkɛlaw ka banki sɔrɔ min kɛra fɛn min ye jamana yɛrɛ a sa a kalo fɔlɔ minnu daminɛna n'i y'a mɛn premier semestre 2021 sɛfɛ wari miliyari 6 ani miliyɔn 500 Sulemani Wayigalo a y'o de ta ka n'o bila wagande la o y'a sabu awɔ Hamuluku Solo il est de Ségou oui ah non c'est un peu mais je te dis il est de Ségou il fana ta i bɛna ko bɔ c'est ça Bɛlɛdugu fulaw tɛ wa Katini Kitacɛ dugu minnu bɛ yen les n'ont jamais existé à Bɛlɛdugu jamais de la vie kabini Ala ye Bɛlɛdugu da fula ma bɔ yen fula jɛman de don nin bɛ bɔ nin ye Bɛlɛdugu fula de je te dis fulaw ye fula finmanw ye nin ye Dugana mɛ de il est de Ségou je connais n b'u o filɛ nin ye bananin zaba kɔnɔ banquier tɛ anw ka fan fɛ de wa mini an ye hakili jigin Bɛlɛdugu banquier Bɛlɛdugu yan fa un banquier un grand banquier un PDG de banque. Non, moi à ma connaissance, Sulemani Wayigalo ɲɔgɔnna dɔ ti Bɛlɛdugu wa aw ka jamana na maa minnu bɛ yen kosɛbɛ k'u kalannen don k'u kalan na dɛ n'u donnen don ne kɔni bɛ min dɔn réseaux sociaux minnu b'o baara kɛ réseaux sociaux baarakɛla ninnu des Facebook man u bɛ bɔ a ka fan fɛ animateurs bɛ bɔ a ka fan fɛ journalistes ani lɔkɔlikaramɔgɔw dozongoni animateur wa ani dozongoni animateur a ka jamana in bɛɛ ye nam
sabanikala ko ako BNDA me do mine ko bi bangi munun gelen be ka wuli ka jo ke kelew ka mali ngunanva ka farafina ngunanva ka ke gnye bela jele nye joroy BNDA do sabanikala ko juin kalo clip bi saba samba plani mugani kele sabanikala ko femi jatede munun nolu bora ka tu bitali sabanikala ko ajelembe Banque nationale de développement agricole BNDA wuli ka jo mingoni ngera femi client ye kata fara bangi nyama ka bela jere wasasoro kemesra ibaye ka fo femi client ye do fara lo ka kemesra manani do makura de bina Zonigala ko akoni ya takalaje bara min bora ka fo o kanyini nyama ani femi nyama dangoyi ka fara bangi yere bara kelauka kemesra uteme no la ni mugaye 120%. Zonigala ko akoni ya takalaje en 2021 afora na folo mi no kanyini ko bara bi kenoyi zonigala ko sawa wari milliard kemenan ni muga ani woro zonigala ko bangi ye nyeta sabatinoyi akono temana ka boyi femi nye bangi décembre kalo en 2020 bangi kume jatede mununa kemesra tani nani bangi nana labanduguni ki bolo manabo muga ani sheki juin kalo klibi saba o jate unana dakereka sebenikala ko ni yo tako laje soro mingera na ko mato kana resultat sefa wari milliard woro ani million game duru sebenikala ko Banque nationale de développement agricole BNDA yo bela jele yara en 2021 usigi meka na bolo mingono Sulemani ko amaklade muluku solo milliard tani kele ko fa ki bolo da okola et solo bi fenga mindoyi tas haw ne ba do dia oui galo je le connais comme ma poche, je le vois à la télé malheureusement c'est mon frère on se voit après oui toi ici son numéro oui 76 oui 23 oui 60 aïe oui j'ai le numéro mais quand même je ne peux pas donner le numéro du DG sur les antennes toi aussi après l'émission je te le donne. Je le connaissais oui lui Kabi Moussa Alassane Diallo qui era président du conseil d'administration allez dater Kumanabli Mami Blara Nona Suleiman Ouegalo je ne le connais pas malheureusement. Heureusement, moi je le connais. Je vais te filer son numéro. Je te le donne après. Sabanigalako, Akoniya Takalaje, Sulemani Ouegalo, Akoniya Takalaje, Wulikajo Munungera, conseil d'administration, Agnemo, président, Olu yere de Nimisi Wasara, Sabula Femi conseil d'administration, Usigira Kafo, Jurumi no Kanga do Barakalaula, en 2021 kono, Ani Bara Mununganga, Kukanga, Nafamizoro, Kemesra Bidurni Duranzero Makeri, milliard Kemefla, Binani Anizuru, Uyo de Jurudo, Jamana Chake Daula, Société ou Sénégalais, Ani entrepreneur là. Très bien. 245 milliards. Quand même. Non. Akoniya Takalaje, ni bara min damene lenvle, obito sena, sabula dongo do fe minye bayele mali kelawi, kiliya munumbe nubi senege, ka senefon bayelema, olu bideme, nga bangi yere ka tabolo ka fali, uko mima transformation digital, o damene na, ki sigile tikaso, ki ka bangi konye bela yele na kibara besoro, uko de ma BNDA tabale, o damene na, i BNDA, o fene tabolo kuraye, bangi kola dinye dongo do, 24 heures sur 24 yi mako be kibaroya fon fena i ba bela jele so relevé ani fe mi transfert wi wuli kajo fon fe ni kan ake bangi kola bi sabati ka bangi walangata fe mi bangi ka bolo fura kura wi kasigi kai unana agence flana dayele ni mi se ka to fe mi kai ka wi olu ka lafia conseil d'administration a président avi Moussa Alassane Diallo ale yere ko ni jate de munu jirala awasara sabula bangi yere kumplena minda bara ale ya bla yoromi ka di Sulemani Ouegalo ma fe mi a hanip me yoro mina bangi temendo la amendo mina kofi do were to ke chesiri ani fe mi bara ye wa tonde munumbe no ye client yi olu dale me bangi la ka se degré mi ma o de ale wasa wa do de bi faro ka dongo do bende amedo mina kobi na yi jai daga suno ni worko e mali mina bende akele bi joni mali yodi de dune be mbulo buwa ka do bi boni sebe mi nu kama le soir de Bamako ula watu corona Yusufu Kwanate ni aka sebenye doni sedu nya jamana wo jamana wari mana soro ni kenate ikado jamana gwanza wari sodi ikado sebeni kala ko ako jongwala malija ani mali nyata ma bse ka fa sigira singa mali dongu me hamini fe minye doni sodi ikado de machine mafon nye machine mi nu kama ko jalizi machine doni sedu sebeni kala ko ningele mi ngumi mali ko na bi sanja mabo abana centre hospitalier universitaire Ponje Kauke
min ye awa appareil de dialyse machine a den tan kura den tan e ko kelen wa fila de den tan 10 Jɔn Sedu i k'a dɔn ala ni Asimu Goyita ni Sogɛl Kokala Mayiga sababu Jɔn Sedu i k'a dɔn u ye nin machine kura sa joona maliden doguna maliden tɔɔrɔla n'a fɔra ko ala ma taa dialyse kɛ machine o kun di Mali fansi Jɔn Sedu nin kun ye mɔgɔ siran sɛbɛnnikɛla ko awɔ Jɔn Sedu sɛbɛnnikɛla ko a ko jamanakuntigi transition premier ministre u ye wulikajɔ boloda ministre min n'a bɛ santé kunna Jaminatu Jɔn Sedu i k'a dɔn ka wulikajɔ boloda joona fɔnzekaw ka dialyse sɔrɔ den kelen tɛ fila tɛ saba tɛ maa kana jɔ arana bilen mɔgɔ kana tɔɔrɔ sabula maanifin ni tɔɔrɔla maanifin deguna ministre de la santé Jɔn Sedu k'a dɔn a bɔ dɔgɔkun furancɛ in na a taara Kurubukari sɛbɛnnikɛla ko a ko ayiwa min ye nin taama in senfɛ major min u ko major de l'unité Demo Dialyse Abdul Damele Jɔn Sedu k'a to dialyse yɛrɛ kɛli la i k'a dɔn a yɛrɛ ɲɛjɔ kumili ka bɔ a nisɔndiyara fo k'a fɔ k'a to ten a ko maa dama min ni tora walima maa dama min ɲanina Jɔn Sedu mɔgɔ tun t'u tɔgɔ de sɛbɛn i bɛ se ka kalo kelen kɛ yanni k'a sɔrɔ Jɔn Sedu ka bi o bɛɛ lajɛlen banna a ko wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan Jɔn Sedu an bɛ don minɛ ko bi i k'a dɔn a wulikajɔ a nege in minɛ ani y'a kɛ o yɔrɔ bɛɛ yɔrɔnin kelen Jɔn Sedu nka maa min ni maa min sera ka nin kɛ o ye jamana masakɛ ye transition président Asimu Goyita n'a ka premier Jami ministre kalatigi min danbe ni kala bɛ min na ta fɔ silamɛmusoba in filafin Jaminatu e bɛ Jaminatu fɔ ne ye de e b'a dɔn de n k'e b'o Seku ka den tɛ yan Seku ka den don n dɔgɔnin de don voilà nka n y'a fanfɛla to pewu o sera ka nin minɛ Jami anw ka badabada Jami filafin don Jami a ka kɛnɛ a b'a ka baara dɔn fo ka taa fɔ a bɛ baara in dɔn nka a tɛgɛma ka gɛlɛ o gɛlɛya da ye a ye fila kɔni don a tɛ ka fɛn di maa ma fila bɛ fɛn di Jami de tɛ fɛn di o filafin don ani filajɛ tɛ kelen ye ale ye filafin i t'i bolo la wa filabilen o filajɛ o wari t'a Jami bolo sa Jami kɔni bɛ yaala de banabaatɔw a yɛrɛ bɛ yaala o nɔfɛ sɔrɔmu juru minɛlen b'a bolo ni min b'a jɛ a bɛ boli ka t'o sa n ko waati na a mana ni scanner kura yan ne mago foyi t'o la ko min ma sangari baara je m'en fous c'est pas mon problème Jɔn Sedu k'a dɔn waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan Jama Noir dɔnni Jama Noir awɔ ka gɛlɛ dɛ Jama Noir Bani Sabu bɛ ɲɔgɔn fɛ filimu na Jama min nɔfɛ Batara Jama Noir o jɛlen bɛ maa min na yarɔ o tɛ Batara ma ye dɛ o ye Adama Tarawele de ye Jama u k'a ma ko Jama Noir Adama jumɛn jeune opérateur économique Jama Noir awɔ fɔta an fɛ Bɛlɛdugukaw ka Adama Jama Noir n kɔrɔkɛ don Jama Noir toujours pra toujours est ala ah oui nin ye yɛrɛ fɔ da ye sa an minnu n'anw ka jamana falen don a la anw tɛna fɛn fɔ waritigi kelen min bɛ aw ka jamana kan o don a ye fɛn kuma ye jɔnni kumanakaw barawuli alu kuma wa n t'a dɔn alu kuma Saja kuma Lasana kuma o fatura o n'a dɔgɔninw alu ni Sajadi de ye Lasana ye bon alu ni Sajaw olu ka o ɲɛbɔ dunni kelen la dɛ o de ye Segu fɛntigi ye aw ka fa in fɛ non i t'a ɲɛdɔn n bɛna dugu jɛ i t'a ɲɛdɔn barawuli wari tun bɛ Basaliya bolo sara a denw bɛɛ bɛ tubabukalaw na olu i t'a ɲɛdɔn Salalaw den cɛman an y'a da o don ko 28 den cɛman dama cɛkunba 28 milliardaire 21 b'a la n b'u tubabu yara u bɛɛ bɛ Europe ni États-Unis na je connais wolo ɲɔgɔn ka mɔ ɲɔgɔn kan n b'u dɔn de koyi wa mais u tubabu yara de n'a bɔra Mamadu Seba la wa n t'a dɔn ou bien Asana Seba n'a bɔra olu fila la a tɔ bɛɛ kɔni tubabu ye non malheureusement tu connais pas n b'a ka a kisɛ de k'i tɛgɛ waritigi tɛ Segu bilen sa ne de bɛ k'a f'i ye i b'a fɛ n k'u f'i ye de n tɛ n t'a fɔ waritigi dafara Banamba Moti Bɛlɛdugu wala Kitayama ye voilà les 4 localités waritigi bɛ Segukaw bi na o e ɲinɛna Kayi quoi Kayi waritigi kun ye Tijani Ɲanu e ɲinɛna Kayi quoi jamana in wari Kayi waritigi kun ye Tijani Ɲanu ye ale y'a ka wari bɛɛ don misiriw la jamana in wari Kayi waritigi da ye Bamakɔ ye i mana wari sɔrɔ Sikaso i mana sɔrɔ Kayi n'i mana Bamakɔ ye i ka wari ma ɲɛ wari da ye a ye
nka wariti kelen kelen bɛ yɔrɔ min kayi segu moti idiloma mana moti kucala ouais waritigiw bɛ kucala kelen-kelenninw bɛ yen fa bɛ la o jɛliden bɛ suma de minɛ kelen-kelenninw bɛ yen i bɛ suma minɛ ne bɛ suma de minɛ wari bɛ yɔrɔ la n y'a yɔrɔ dɔn ouais waritigiw caman a kɛnɛ caman de bɛ bɛlɛdugu sisan a banna koyi jama noir dɔgɔtigɛ ni charbon vieri jama noir wari tɛ maa ma jama noir an bɛ jɛgɛtigɛ waati n'a ka waati ma se bi ta kɔni an b'a bila canjara n'o c'est k'a dɔn sisan burapele ani sidi farikɔnɔjɛ u bɛ n'u sɔn ni daw kan surafana t'o ma dusu na nɛgɛ ɲɛ 20 coupe faso ɲɛta coupe faso ɲɛta o ye min ye coupe faso ɲɛta balonda coupe faso ɲɛta parrainé par Seydou Oumar Traoré la grande finale de Niamana c'est le 22 septembre yɛrɛ fɔ zan i t'a to burapele ko annoncé ça non j'informe l'opinion Jean Sedou ni informeli don o tuma n b'a da i tulo kan collège moderne Daba Tunkara 90% defu la ayi nin ko cogo maa duuru fana de bɛ 90% defu la maa duuru de bɛ yen e ko k'i bɛ tubabu école kɛ bon anw ye e bɛ quartier min o ye quartier populaire ye yarɔ faama damadɔw de bɛ t'u denw bila yen a ma ja n'i y'a da jigin sisan ka a école sara kɛ 600 ye o tuma anw denw bɛ taa an bɛ taa yen fa sisan tewu fo ka naloma jɔ da la an bɛ jɛgɛtigɛ k'a dɔn bi ta kɔni an sɛgɛnna sa turabana t'o maa dusu na tɛ bi kɛ nin gafe kelen kan ni ala sɔnna sini sɔgɔma an b'i ye kɛnɛ ka sɛbɛn kura bi bɔ an bɛ jɛgɛtigɛ bolo kun bɛ nɛgɛ la Jean Sedou Daba Tunkara a k'an bɛn sini nin kɛnɛ kelen kan wa salam